nin ye kuranɛ sura 110 ye tartibu la yan nɔ mais kuranɛ sura laban de don bari ka sabu kɛ kuranɛ ye sura 114 de ye nin ye 114 na de ye sabanan don jiginni na aya saba don kelema 19 don harafi 79 don kuranɛ laban de filɛ nin ye jiginni na a jigira madina de o b'a fɔ ko dɛmɛ kofɔn sura sabu dɛmɛ fɔra kɔnɔna na bismillahirrahmanirrahim ni ala ka dɛmɛ nana ana ka dayɛlɛli ne mɔgɔw ye o de mɔgɔw ye maaw bi dɔn ala ka diinɛ la jamakulu senali kɛ ni ma ka taa n'u ye i ka yafa deli i ka dɔn ko e ma ale kɛra tubi minɛliba ye nin sura in ye kira sanga de fɔ sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn sura in jiginni Abubakar Siddiq kɔ an y'i kumabɔ ni an faw n'an baw n'an niw ye o kumana nin dɛmɛ ni nin fɔnni min fɔra maaw donni diinɛ la jamakulu a fɔra komi a fɔra cogo min a kɛra komi a fɔra cogo min nka laada la kɔni ni ko ɲuman kɔni n'a dafara wala a bɛ sɔrɔ ka commencer ka nagasi ni fɛn fɛn n'a fɔra ko a banna a kɔrɔ ko i k'i labɛn ka wulili kɔnɔ o de kosɔn ala ye alakira yamaruya ko a ka subhanallah fo kɛ ka caya ka alhamdulillah fo kɛ ka caya ka yafa deli kɛ ka caya mais kira ka sɔgɔlali n'o ye o bɛ kira bali ka bɔ sɔgɔlali ma ni mantonw ka kɔɲɔw ye o kɔrɔ ye o ko a ka lahara a ka ɲɛsin lahara ɲini ma sisan a ka émission ko nɔgɔyara ni lakuni de ye k'a fɔ ko u bi ɲini ka ban ala ka dɛmɛ ani ala ka fɔnni n y'a fɔ ye fɔnni kɔni o ye Hudaybiya ka fɔnni ye silamɛya yɛrɛ n y'a fɔ ye a sankɔrɔtala diplomasienne ni fo ka bɛn de ye makan dayɛlɛli o kɛra hɛrɛba ye silamɛw ye o sulhu de kɛra sira ye ka makan dayɛlɛli fɛnsen ala ye silamɛya ka diinɛ dɛmɛ a n'a ka kira a n'a ka kɛlɛbolo o kumana i k'a dɔn k'a fɔ makan dayɛlɛli kɛra sababu ye sankolo dunkew nisɔndiyara dugukolo dunkew ka nisɔndiya kɔfɛ maaw donna ala ka diinɛ la jamakulu fɛn tɛmɛnen ko n'u kun bi dɔn kelen Hudaybiya ka sulhu kelen k'a fɔ ala kɛra kɛnɛ bana min maa ye ni min donna Quraysh ka layidu kɔnɔ Quraysh fana ti bana min maa ye min donna kira ka layidu kɔnɔ maa minnu donna kira ka layidu kɔnɔ o kumana o kun ye Khudata ye min kun donna Quraysh ka layidu kɔnɔ o ye Banu Bakiri ye juguya kun bɛ ni kabila fila fana ni ɲɔgɔn cɛ o la Banu Bakiri dɔw yaadala Khudata dɔw kan kɛlɛ bamana Quraysh ye Banu Bakiri dɛmɛ maa bi wɔn naani bɔra Khudata la ka taa kira ma o ka taa ɲɛfɔ kira ye ka dɛmɛ ɲini a fɛ kira wulila ka jɔ fo k'a ka birifani fɔfɔ a nɔfɛ birifani fɔfɔli i nɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ k'i kojugu ye de ni i y'a kɛ yɛrɛbonya kama n'i y'a kɛ yɛrɛbonya kama o tɛ maa dɔw naturellement olu ka fini n'u m'a cɛ dɔrɔn ani fɔfɔli ka sɔrɔ mais i b'a sɔrɔ o t'a kɛ yɛrɛbonya kama nka n'i y'a kɛ yɛrɛbonya kama a lagosilen don limanajɔn ka fini kan ka dan a senkolo in de ma a man ka jigin o jukɔrɔ cogo si la ko ni ne m'e dɛmɛ u kana dɛmɛ n b'i dɛmɛ dɛmɛcogo bɛɛ lajɛlen na tuma min na Abu Sufyan sɔmina a nana Madina a bɛna layidu kuraya a bɛna dɔ fara wagati kan mais kuma bakurunba fɔ la a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma maa si ma sɔn bari ka sababu kɛ a sigalen k'a fɔ ko a kɛlɛɲɔgɔn ninnu k'u nana Madina awa o ma sɔn ka jɛya ye a labanna k'a fɔ ko u ko ka bagan bo lajɛ n'a y'a sɔrɔ Madina tamarikolo t'a la o ye bagan bo lajɛ o y'a sɔrɔ Madina tamarikolo b'a la a kɛlen ko danganiya sɔrɔ a sɔrɔla ka wuli ka taa Madina ka taa ko a bɛ taa layidu kuraya u tulonkɛ u ma sɔn u tilala k'a fɔ ko e m'a fɔ e ye Makan dugutigi ye
ite ambe maraba iti ita fuki bendo an nyonchi asagine kana nyo magangawe ko ale kulula misiri ko ale bendo beche kuku tulongera niede nikirama oke ko la dron fude agmana okele wala kirai maula dunya sallallahu alaihi wasallam anare ka somo kuku labi ko ambina ta maka ako ala ba nyini fi ansa minum bita anga kibaro fo magangawe ko lu bali ka bo kibaro minima roshi ibe kibaro dogo famina chu uka dugu kono kirai labi moyo labi akado ka foko ala kira bini sinsi kata maka okira tanye no temena kamil singalola doko sufla no temena kamnala sijira san segina ala kira sutala suna mo suna ga faraga ko to aminu sera kadi yoro la mina ay drapon sri ani drapon deum wa o chuko kele ndela ko kana se marra zahara yoro la mimbe wile ko wadi fatma mo batana wala ka sefu ma batana fla masima toko fe kame muhajirun nasarula ka bala kirama to mi kira jigina yu nyamariya ku ka tasma tamini tasma bela jelen ba dana abu sufyana alaikum ya magan duguti ale boro ani hakim bun hizam ani badil bun warqa wa bida kibaro nyini abbas ibn abdul talib asra alaikum tibira koy nga alaikum mahijrake ay kira be nyaw sallam ni sira udoy abika hijrake naka kolewi to mi ni ay o koynye ako wallahi ni kira duna maka jakwela yani awa dana kamina ufe akoye balawi lota kun yasoro awa kira ka sahaba do kunye letere sebe ka di musodo ma ko kana di maganga ma me ala kira ali bila akata letere mina muso nasrala akoy ba mina la asro letere akoy letere ndugo ka yoro dogo lendola mana ka tulukala do ko ali ibn abi talib ko ala kira de ko letere bi boro ni ma bo ha mbe furede yoro lo bi ben yoro lo bi ben muso la bana kasra ka bon o koso goni fuka no suriyan yoro ina ne abasa ka nunte maganga ko maseka kiwara foi don ala kira kan nalila fo anana balani bala chugola wala abbas ko ninne ma maganga wala don na bige barai awa kuma na alibo miri konnana alebi ka munum da felawla asenen ga bi sufyana ye ne akando ne ngo abantanzala ayen fana ne kando ako abul fadli ne ngo chindo wala keradi ako nyi kuma boni fani mbay abu sufyana ga hinebe ni ala kira sallallahu alaihi wasallam anana o mani fenye ni kumbe chukotala anani batanye ga min islamula ako fere jumende be no ako wallahi nay e resro ya nabi kantige yele ne ga bagan ko fe amina ala kira sallallahu alaihi wasallam kata garanti nyini afe ne ayelen ko fe akmana jion flen rutara ne borambi godon ni kira ka fali bay mana de tasma damina aba ko ni be islamo ya o be fulelge kadro amma o ba ko ko kira binake abi kira ka fali baga ala jugu ba ko fe fona nasi umar ibn khattab ka tasma dama ko jondo awla kadro ma to me na abu sufyana ye ne ga bawon ko fe ako abu sufyana la jugunde ni tanu be ala dere ala am fere ma ka so la yutan yoje ido nga tanye fala kira na isra di madrum bi kumbe ki kantike a wulila dage abi boli ka to ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ne fana fali godon ay kursike ay gelenga kursike che mana kuro bayana se bulla ko sobe na ko boli karaba ani fali boli mana boli be ya dogo nya fali bisonga down ne ya dandoni ne folon chum ka don ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ngoni ya busi ale sinanga ko ni ya busi ne ko ala jugun ko ala ya mfera ma ka sallallahu ruti an nyonje yena ala kira kuma ne ngo ala kira ne garanti da mari ne garanti da ma ako ayde ko anga kantige ay ne ngo ne garanti da ma ako abbas tana yi garola ni dugu jera ikana nai ne tara na yi garola mana awa asirane ro dugu jele ne solana yi katora ala kiram sallam tuma na yayi ako abu sufyan ka hine bere ama bo iye ika don ko la ilaha illallah ibanami makunu iti son
ako munyi kuma boni fani mbai ngaye munyi nendo ngaye kanyinde ngaye sinyi tugula de ama wuli awa abika ni kuma info Umar ibn Khattab jolendo abika nyemere bo ako ne ko akato ne ka kantigiu ako ala kira kikanyi ko jugo ako ne go ne mi fo ye afako la ilaha illallah ya basko Abu Sufyan afako la ilaha illallah de ako la ilaha illallah ala kira ko ayato dafa Muhammadur Rasulullah ako kelen foli ala kira ikanyi ko jugo ako ni ma fo amuru bi kanti ko Rasulullah ka ko Muhammadur Rasulullah gilala ka ko jugo gilala ka o kuma ala kira ko ako Abu Sufyan mo minye ko to kadaye wa ko ni kunye bonya do kiaye anika to dumandu dama ko okume fasaya kuma ala kira Rasulullah ka fo ni mamin do na ak misiri kono o basgile do ni mamin do na Abu Sufyan ka du kono hakilatike bobulo ni mam ya yere ka so da so ayre dala hakilatike bo otigira mobulo to amini atara ko abile malakira ko ka jo yoro koronen dola alaga kele bolo natimi akan dondon noke ni qabla minana ababu ni qabla jama'i ko ni ka saudi ka sani karsa ko abasu ko ja jenga fanga ko abunya ai nimba ngona bi medo akon na bi medo ko kanyi muzayyana to qabla utimina qabla waro utimina alek ka ko ragwa parce que mo mindo ma ke kundo dugutigi do abe jien qabla nun cha mando minu me boromi ani bonya minni awa dawla min be qabla minuna abu bela jelendo fogana si muhajirna lil ansaru kira be jama min yerela onana ako chenrela ma tiseka junununye inyanama ajaranye abonyanama kumana surla kata maga ka kangorda mamor ne jama bina kumbe chogo dalare agoyla amba ke chogori boda jumaye akoko ni mamin do nanne ka dukono ko hagilatike bobolo de ko ndo jumaye tiguni ayi mangu doni ko anti ku ga dukono dugu be ku ga dukono wa ekunde akumba nyina fe aka kan wa dawere dama min te ga dukono nay ambe ti ku ga dukono ko ni mamin do la misri fanala ko basgi hagilatike bobolo ko ni mam yere ya yere ka daso ko banamu amita mu yere ga dukono be inshallah to na kon sengelendo inshallah kuma sa sadu aleko Abu Sufyan ko bigoni be kele doyi alakira darafo minola ko bi hine donde be ya fa donde kuma la sunna alakira mo dama do de bola tro note ay mo to bela jelen ayo bela ya faro bela jelema don kera hine doyi don kera bunya doyi alakira sigile aga nyome ga fa ngolo be ma kirgela majigi bola masse ka hali sigi katle aga nyame kire ko nana ode kira makanda leliye ode kira islamaya ka ko damina kuma lasunya la bolo mako waqti chugo ya kama nam Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar suratul masad makkiya nye ndamara juru fogalen ko fon soran ajiram makande ale Qur'an soran kementan kirana soran worno jigilla ayanduru do kilema muga ani kononto harafu bisigi ani kile ne afawi ngo alakira sallallahu alaihi wasallam yama jodona aleka dambe titige ode ko so Umar ibn Khattab ale Kulthum furu muna bada ko dambe bilajele mitige khama jodon fu eka dambe bo o kuma fu choko doyi ani fananya fawi ni mam nu ngera ma nyumom ni dambe bi sabata nu nyon ci khiyama jodo na bi nyon nafa bo kelen flana aka donga foko nango alakira sallallahu alaihi wasallam ka somo ko dambe utitige lahara jodonna ko bunya utitige lahara jodonna angambe silamaya de maminu silamara limaniya erlaso mana sabati dambe bi sorokan inafa ngani limanate dambe jorda tende ni ire bani ka koma ni kungo min surala ibe sigino ire Abu Lahabi alika koy ali dinde Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana alakira fa fakele unde don wala fakele mbakele undo ale bana alakirama ni bana alakirama ire ka koy ni banoma atina fade
wa ede bi ke ede tabi juguya ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan voilà bon ko in bo o cogoya de la nin t'a jira k'a fɔ ko kira ta ka danbi nafa kiyama jɔdɔn o de kosɔn hali ala kɛra ko Fatumata ma a ko n deli fɛn na n'o y'i ja n'i ma silamaya i k'a dɔn k'a fɔ n tɛ se k'i nafa lahara n'i ma silamaya n tɛ se k'i nafa lahara o dɔnnen don quoi kabini aba Ibrahim fo kana bila ala kira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam minnu bɔr'u la n'u silamɛra olu bɛ bonya sɔrɔ nka n'i bɔr'u la n'i ma silamaya i sen t'a ko la maa si tɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara ata'u rahmaniya bɛɛ lajɛlen da bɛ kɛ kɔ la n'o ye ata'u rububiya ye nka ma ata'u uluhiya n'o ye arahimuya ye i k'a dɔn k'a fɔ maa si sen tɛ o la komi an b'o fɔ sen caman cogo min ni maa min ma sɔn ala ka takalifu ma a kɛ kana kɛ a kɛ tan nɔ kana kɛ tan nɔ n'i ma sɔn o ma e sen tɛ ata'u uluhiya la o tuma na i ye kira ka danbe walima i tɛ kira ka danbe o fɔkun tɛ bilen ni maa o maa ma sɔn ala ka maya ma k'a fɔ ala de ye ni batu ka kan ni maa min ma sɔn ma k'a fɔ kira de ye ala ka ciden ye ni maa min ma sɔn ma danbe ko tɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛw bɛɛ ka faamuya ye kelen ye o yɔrɔ la foyi tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o la voilà danbe ko tɛ yen mais ni minnu sɔnna dun voilà an kan ka nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu sɔnna olu ka fisa ye diɲɛ o ka fisa ye lahara awɔ o de kosɔn alimami Maliki a ye nin bonya in dɔn a n'a Abasi fɔlen ɲɔgɔn kɔ a ko n yafari ma bari ne bɛ se an bɛ kiyama jɔ dɔn ni ala kira ka somɔgɔw de ka taa jɔ ala ɲɛkɔrɔla la ko san bɛ ale la kiyama jɔ dɔn a y'o kɛ jɔnni bonya kama ala kira sallallahu alaihi wa sallam naam.